aw ni yanma bi an bɛna juga perekui de kɛ kayikaw bi yan wa ayi maa t'olu ka nin ko in na ne ka juga in ye kari bɔɲango ye maa dɔw b'u ta yɛlɛ mikɔrɔni na ne bɛna n ta bamanan yɛlɛ an bɛ ji k'a la i t'a ji caya kosɛbɛ an b'a ɲaami ɲɔgɔn na k'ale bila kɛrɛfɛ waasa a k'a fa ji in na an bɛna sogo de sote k'a k'an da la bi koyi n'a lafiyara min kɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a k'an ka ɲintin kɔnɔna na k'a fini dabɔ sa an b'an ka sogo fana balabala o fɛ an bɛna fin miniti 15 bɔɲango ne ni manɔ ne b'a fin ko 2 bɔɲango de kɛ dɛ i yɛrɛ bɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ne bɛna ji fitinin k'a la tuguni k'a fin ko 2nan na i b'a ko in lajɛ dɔrɔn k'a bɛn i yɛrɛ sago ma koyi nin ne ka fini ko 2nan daminɛtɔ ye an b'a yɛlɛ miniti 10 bɔɲango an b'an ka gan tobi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka n'o gan k'a la dɔɔni dɔrɔn i kana caya ɲana a bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na kojugu an b'a ɲaami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'an ka sogo an b'an ka sogo yiran kɛrɛfɛ n'an y'a yira min kɛ an bɛna kɛ ji in na ka jɛnɛba marinadiw bɛɛ lajɛlen k'a la i n'a fɔ mutardi épicé an'u ka vinɛgiri blanc an b'o k'a la ka sɔrɔ k'an ka sogo sote ni jaba ye an bɛ poivre mugu k'a la ni coriandre ni épices wɛrɛw b'i bolo i b'o fara a kan a selen tɛ ne nin manɔ jɛnɛba accompagnement dɛ mayonnaise ani mutardi d'accompagnement aw bismillah